ko mun ye Mauritanie gaw kwa chefin tabaw no buka wulmasiri tabaw ko fo nyema ku ye wulika jodo ko ni ko dabo no be surasu ga wulika jodo ko fo Mali ya ale ne Mauritanie dancela ku yo bara ko ni ko ke sabengela ko adugulente mashila ka fo ko mun ye tension woni ko adale le men wati la bayna Mali ya ale ne Mauritanie ni nyonje way be na ka fo ko mun ye diplomatie ko feran de bali bela dile temana usra fe wala sa mun ye ni temana flay do be se ka do bla to ko na do ka do ta kan na ka fo ko mun ye diplomatie onata be ko ni ko o ma se ka fura soro galaina sabengela ko ni akli bala mun ye Afrika lo kile mu kan san 2024 ministre Mauritanie mun no ale buga défense kuna no be talike anan ul sit kan ale ko nana ango jamana ko no wani jamana fama ko le na ashim ku ta ku nyanye siga kuma ko temana uni nyanje way be na ka fo ko mu ye wa ira ka fo ku fla bela dele mina wulika jo bela dele no ko ke wala samu ni jamana fla be se ka do dakale fe to ko mun na ninga bo dakale fe sabani ngala ko akli la jigina ibe na ka fo ko mu ye Mauritanie ko ni kemme ka jala kile tan wati la bayna ninga ango chefini te bo ku segare ani mu ye irisu ka kalamfa mun no lu bango jamana ko nan ya Mauritanie ne kelemme ka jala kita ningo ulu ko ni ku segare jala ki te do gore ka ira ka fo ko mu ye kala bolo ira ka ku te mana Mali dancela koy ku taru ira so mu ye Mauritanie ale du goro o sanfe wa ku tara gele ko la se mu ye Mauritanie ka dindo ko ni oma sabani ngala ko o de kembe so biye bi ka tasuma ko ni ninga awuli ni jamana fla ni nyonje sabani ngala ko wati mun ko ni korofo anana shele ibina ka fo ko mu ye diplomatie boro ko ni olu na la place nga fambela jele fe wala sa mu ye fere be se ka soro ni ko ina telia bolo ira ka o sabga Mali ane Mauritanie ter jamano do Mali ane Mauritanie mu ye jamana fla ye o gerlo nyona abeninga sancha mambo ni ayira ka fo ko mu ye am wati mun ko msisa ibina ka fo ko ni wati la ban ira la mu ye Mauritanie ko ministre mu be no bu ko la kana ale kuna nyama ale de bora ka kuna fondo ko di kuna fondo mun nabe ma ko ni ki kamana kan ko sobe fondo mun no ba ira ka fo ko Mauritanie ko ku sheba ko dimineno sabani ngala ko akomu ya alamsa do no be na mekalo kle flama san 2024 iba ka fo ko ni ministre ko fole woni ko akoni ye ko fofo ay comprendre presse do kana sigi waye kuma fo kuma mun no be bakabakali ko fo boy e shimu ye jamana do ko ni ma aya ira ka fo ko mun ye olu ko ni ga dance nyama ko siga tala ko olu ga dance ko mo ma ni olu ga dance ko ni ko sa ko bile ko olu ko ni imana gela o gela ta ko olu ga dugla don ku segere ko lu ira ko ni mena o gela kelen tan ni ga dugla don fana ku segere ko jamana ni yo bara ko korbo ko lu ko ni tinu sigilen to abada ku bolo da usenga ni ko ulaje ko bena anyona ko ni ninga ataki isegere sabani ngala ko akui bena ka fo wala sa ku ga korofo ni ninga agentigia ba ka fo ku ya wulika jo ko dabure ko sabuke ayira ka fo ku nu wati la bayna ko mu Mauritanie ngaw ko jefnin tabo kemme ka manevuru de dabo an udance o konnala way ba ka fo ku mu ye manevuru ko be temana e fuka tabla mu ye megalo kli duru no o temana ko be temana e fuka ta abla ula sabani ngala ko ku ka manevuru ni ya temana ka laje ni ma ko mu ye uluka armée de l'air ko labo ko lama ka ko sobe armée de terre ko fana mu bolo yeni mbela de démonstration de force ou bela de lenke ka o anin ku dancela ni wati la bayna ko Mauritanie ngaw ko uyu o bara nu ko ke sabani ngala ko ako mu ye Mali du ndabana marabaw on kembe ka jela ki mutani nga Mauritanie ka asegere ora ti do wore abeni ngana kalo chama mbo nyama ibaye ka foko anyambul do ngoni ko ni shi Mauritanie jamana la kayira ka foko mu ye terroriste groupe de kemme ka ta mu ye udaga Mauritanie konna la o sabuke nun nana nanya bundeli ta nu ku segere ko be boli biri ka do Mauritanie o konna la ali ni wati la bayna ayira ka foko mu ye terroriste jagul do be anyulu ka mo ku se bakoro bana o ke to o yira traye mo Mauritanie ale la bitani so do o konna la sabani ngala ko Mali wolo masiri tabaw ka ta faramu ye Mali marabago ka anyi ni kuma fo Mauritanie ko nyana amena ka fu nyana ko ka fu nyana burula ka fu nyana jebela nyama ka fu nyana ko akadi ka fu nyana ko amandi ko farati sabani ngala ko ni yaji temna kala je fem ngara sababu ye ka ko ka to be ko nyaga ore ni wati la bay na je kul mumbe nanga ma cadre stratégique permanent pour la paix nyama ne o CSP o no ko fo kamanju kemme ka tan ngom fara je kul mun ko nala ni wati la bay na ulu kunya la yini ka fo ku be ataki taninga ango force armée malienne lo ba ngo chefni taba ko fo ko ulu ku segere sabani ngala ko inga akada Mali chama che bulola ngani ya me ka fo ga klishi akadi ida o ye musoro soro o sabaga mu ya armée akonu maninga bundeli tanu ku segere o strategie la anana ka fo ku do boli to ko ni ku do na fo Mauritanie konna la ko to wira frake Mauritanie ko konna la sabani ngala ko akoko ngoni amana ke tuko la ni jamana fly na be Mali ani Mauritanie akofo nyama
funtine ko amai ni jamana flash ni ɲɔgɔn cɛ ko mun me waati min ko bi ɲama ko ni ye fɛn mun na kan ka jate minɛ kosɛbɛ ni jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ ko ka ko manevuru siga t'a la ko mun ye Moritani sɔrɔsiw kɔni k'u y'o baara k'o sigi sen kan an n'u dancɛ o kɔnɔna la an fana bɛna an ta sigi problème t'a la ko min ye Moritani ani faso Maliba ye ko ɲɛmaw k'u janto u k'u hakiliw feere waasa jamana fila in bɛ se ka o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na bamanciya o min bɛ jamana fila in dancɛ kɔnɔna na ka se k'a kɛlɛ n'o tɛ ni fan fila bɛɛ dusu ta k'an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ dangan dɔ la min kɔni n'a bɛ gɛlɛya bawo n'i y'a ta k'a lajɛ duwawu laban tɛmɛlenw na i b'a ye k'a fɔ min ye Moritani maa kologirin dɔ ye o kɔni o nana cidenya la anw ka jamana kɔnɔ min ye colonel Assimi Goïta ye ani ministre des affaires étrangères kɛlen ka ɲɔgɔn ye e ko colonel Assimi Goïta o fana m'a bisimila wa fɛn minnu bɔla colonel da kɔnɔ ka ɲɛsin maa kɔfɛlen ma jɔn ko Ala o kɛra soma sama ye o fana bɔlen koyi minnu bɛ yen ni Moritani b'a la k'o kɛ anw na dibidibi wale la ani jɛɲɔgɔn juguya min n'o ni rebelles b'a la k'o baaraw boloda o kɔni o jaw bɛɛ lajɛlen a n'o ojow bɛɛ lajɛlen da la ka da a tulo kan ciden a ye soma sama sɔrɔ ka segin i b'a ye k'a fɔ min ye Mali ani Moritani dancɛ ye dugu minnu bɛ yen n'o bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ Moritanikaw kɔni ɲɛna sa ko Mali ka dugu laban yanni i bɛ don Moritani territoire kan o kɔni o bɛ olu ka dugukolo fɛ wa n'i ye Mali maaw fana ɲininka bilhaki anw ta y'an ka dugukolo ye maa tɛ se ka wuli tilese kuncɛ fɛ k'a fɔ k'i na dugukolo i n'a salo k'a fara i ta kan nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kɔsa in fana na min ye Moritani sɔrɔdasiw ye n'o ye forces armées mauritaniennes ye olu fana wulila ka na babali wale dɔw kɔni ta ni ka ɲɛsin anw ka dancɛ kɔnɔna na n'a bɛ wele ko manœuvre militaire o t'a kalama o ni suraka n'a b'a ɲɛdɔn u t'a kɛ min ye forces armées maliennes ye jɔn ko Ala an sigi ma an b'a la ka kɛlɛ de ɲini n'i nana bagan ma Moritani o si ye joli don n'u ka pankuru panna ni ka na anw ka espace ni k'a violer ka na don anw ka sanfɛla kɔnɔ k'a sɔrɔ ma laɲini kɛ n y'a fɔ Algérie bɛ to ka baara minnu kɛ o fana olu y'o dabila o fana bɔlen koyi min ye bamanciw ye n'u nana manamana ko kɛ Mali dugukolo sanfɛla la n'anw ka sɔrɔdasiw ko b'u nɔbɔ u bɛ boli ka don Moritani n'aw donna Moritani waati dɔw la an ka maaw u b'u to yen o ko in o de jan b'u kun fɛ u b'a fɛ sa ni k'a ko ni k'a kɛ laada ye o min fana filɛ nin ye kɔsada in de b'a ye k'a fɔ forces armées maliennes a ye nin bamancilaka ninnu nɔbɔ u donna Moritani territoire kan an m'u to yen koyi an n'an dɛmɛbaaw an ye tasuma de da nin maa murutilen ninnu kan n'o ye terrorisiw ye o min n'u su fa la dɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bɛnkan min n'o bɛ terrorisiw ni Moritani jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye a y'aw ka ko kɛ aw kana se anw ka dugudenw ma o bɛ taa jamana wɛrɛ minnu kɔnɔ ka taa nin manamana kow boloda yalima anw de kɛ b'u bolo baga ye wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ min ye fasirikɛla ye n'o ye Maimuna Dumbuya ye a y'a jira k'a fɔ jamana fila bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la min ye terrorisme ye n'o ye maa murutilen jɛkulu marifatigiw ye olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ni jamana fila o sɔrɔdasiw fɛ ka taa sɔrɔ an yɛrɛ an m'an disi da ɲɔgɔn na n'o tɛ n'a kɛra disi da ye k'an bɛ kɛlɛ kɛ k'an bɛ mugu ci ɲɔgɔn na n'an ma Moritani minɛ ka fara Mali kɛ i k'a fɔ ko tu n bɛ min f'i ɲɛna nin mana ko ninnu kan ka dabila nin bɛ dabila n'i ka dɔ bɔ kɛlɛ ko in na sa Mali ni jamana si tɛ kɛlɛ bilen mais min mana wuli o bɛ an ka dugukolo kɛ a sago ye i bɛ dɔ bɔ carte kan n dɔgɔ i dusu de ka bon kojugu sa sabali sa i bolo de dusu la mais a dan tɛmɛna an bɛ bɛn ko la a dan tɛmɛna an bɛ bɛn a la sa an bɛ bɛn a la a bɛ ɲɛna sa k'anw bɛ siran an tɛ siran sa an bɛ bɛn a la an b'a muɲu a n'anw bɛ siran o tɛ kelen ye anw bɛ cogo min na bi mɔgɔ o mɔgɔ n'i nana anw dakɔrɔ bɔ n'an m'i ka jamana annexe Mali la awɔ i bolo de dusu la dɔgɔ min ye Moritani ye fasirikɛba y'a jira n'o ye Maimuna Dumbuya ye k'a fɔ ko min ye Moritani ye a tun b'a la ka walejugu minnu kɛ anw na dibidibi walew janfajugu min n'a tun b'a la k'o siri Mali kɔ kan ka fara Algérie kan jɔn ko Ala dabila bawo anw bɔra ko caman kalama wa min ye anw ka jamana ye an tɛna sɔn ɲɛdɔnya ma tugun wa i n'a fɔ u yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko jɔn ko Ala olu ka sɔrɔdasiw labɛn bɛ kɛlɛ kama u m'anw ɲininka o n'u y'anw ɲininka o tɛ nin kɔrɔfɔ bɔ u da kɔrɔ maa min kɔni n'i ye manamana ko kɛ anw ka dugukolo kan k'a fɔ i bɛ boli ka don Moritani hali ni